Alpha Tulukele. Ewa, yɛrɛ y'a fɔ i k'a kɛ dɔn. Ayi n tɛ kara ye. Laisse karate. I yɛrɛ faga i sɔnna ka nin kɛ ne la. Allah karo min na ko Allah fara. Isin tɛ Allah min faga Allah karo min fara borom na Allah. Baramuso furu dumuni jɔjɔ. Allah min faga min ɲɛ fi ka sɔrɔ ka nin faga da daminɛ. No. Girabalo Bamako ya beba ko yera faga ne yera balu de kai. Girabalo Baram so furu ko no re kanya na nyaje. Ele do onto bo. Wala ta ko ba na ma. Ni kere ba be ko. Kata ko je. Girabalo ine do onne bo. Ha? Eti. Ki Allah. Yiri faga ye fama wala ma da ba ma ita da ke do onno wi. Ya furugo. Billahi ya bani pe. Wala yere ngana e fa nu na furu play fa la Allah kan masa ya fama. Le mun ga alibi ni nga fon fa wala sa ne ga ne fure bo dem ko ba. Yiri faga De ni no fa tu. De furugo. Lagare.